Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma aw minnu sɔgɔn b'an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoniya bakurubaw la jamanadenw olu tɔgɔla kɛnɛ sigira diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana ma to kɔ INFP ale kɔni welewelemada kɛ waasa fɛɛrɛw ka tigɛ an ka jamanadenw ka koɲɛw la an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen Croix Rouge Malienne maw olu ye wulikajɔ belebeleba kɔni bolo da ka ɲɛsin buna adamadenya dɛmɛli ma min musaka bɛ taa sefa wari miliyɔn 300 bɔɲɔgɔnko la an bɛna kuma o fana kan bidonbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an bɛna kunkun ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na jamanadenw olu tɔgɔla don ale kɛnɛ sigira diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛn juillet kalo tile 11 ma san 2026 an ka jamana fana ma to kɔ nin don in ɲɛnɛmaya la min ye INFP a n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu kɔni ye kɛnɛ belebeleba kɔni sigi min kɔni senfɛ sɔni sigira gɛlɛya min bɛ jamanadenw kɔni kana na ka kɛɲɛ ni jamanadenw kɔni b'a la ka caya ka taa fɛ san o san waasa buna adamadenw olu ka se ka balo hɛrɛ la ni ka yiriwa kuntala jan kɔni sɔrɔ INFP ale kɔni ye an ka jamana maa ɲɛmaw a y'u fo u ka wulikajɔw la sanga ni waati u b'a la ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin jamanadenw kɔni ma waasa u bɛ se ka lafiyaw kɔni sɔrɔ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na INFP u y'a jira k'a fɔ ko baara in kɔni tɛ taa fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ɲɛnɛmaya ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Waasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu bɛ tɔɔrɔ ani degun na sanga ani waati ka kɛ ni an ka jamana bɛɛ basigibaliya kɔni kɔnɔna na o de kɔni hukumu kɔnɔ min ye Croix Rouge Malienne maw n'u dɛmɛbaa jɛkulu u kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ kɔni sabati ka baara belebeleba ka o kɔni kurunbɔ kari min dɛmɛ bɛna ta ka ɲɛsin jamanaden kan nabilalenw kɔni ma minnu kɔni bɛ tɔɔrɔ ani ɲani kɔni kɔnɔ waasa u bɛ se ka lafiyaw kɔni sɔrɔ cogoya min na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɔkɔrɔma donna nansarala kɛlɛyatɔn Union Européenne maw kɔni fɛ olu ye a musaka kɔni bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmayaso min bɛ ni o kɔni ɲɛsinnen don buna adamadenw olu tangali ma ani buna adamadenya dɛmɛ baaraw kɔni mɔ fɛn min ye o ye sefa wari miliyɔn 300 bɔɲɔgɔnko u y'o bɔ ka da tabali kɔni kan k'a di Croix Rouge maw ma waasa u k'a di maaw ma maa minnu ni olu bɛ tɔɔrɔ ani degun kɔni kɔnɔna na. Baɲumankɛtɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba olu ka bolofara min ɲɛsinnen don min ye kalanko ani bololabaara kɔni sinsinni ma n'an b'u wele ko GTFP maw u kɔni ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka bɛn juillet kalo tile 9 san 2026 min kɔni senfɛ u ye hakilina falenfalenw kɔni caman kɛ ka jate kɔni minɛ an ka jamana kalanko a bɛ se ka sinsin cogoya min na ni ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɔni bolo da u ka nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na u ye u sɔnni sigi san 2026 u kɛn bɛ ka baara min kɔni bolo da min ye kalanko ale kɔni bunakun kɔni kana na ka se ka u hakiliw kɔni jagabɔ o koɲɛw kɔni kana na k'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in ale kalankow la ka se ka kuwadisi kɔni da o gɛlɛyaw la waasa san 2026 a kalo 6 laban ale baaraw ka se ka ɲɛ kosɛbɛ fɛn min ye ka hakilina falenfalenw kɔni bɔla min kan o de ye ko buna adamadenya jɛkulu minnu bɛ yan nɔ minnu ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don kalanko sinsini ani bololabaara ko kɔni mɔ olu ka jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka hakilinaw kɔni falen k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ kɛ sababuya ye ni ka kalan ɲuman kɔni di malidenw mɔ den kɛrɛfɛ u ka se ka bɔ an ka jamana kalanko la denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ ni ka bɔ nɔgɔ la. Don min ni ale kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a ɲɛsin jamanadenw olu kɔni tɔgɔla don ma fɛn min ye o ɲɛnɛmaya hukumu kɔnɔna na an ka jamana gouvernement a n'a dɛmɛbaa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la INFP Mali u kɔni ye kɛnɛ belebeleba sigi jolibakaw fɛ yen nɔ ka bɛn juillet kalo tile 11 ma Mande ale commune na o kɛnɛ kɔni kana na u ye a jira k'a fɔ min ye babuse min kɔni taara san 2026 kɔni kɔnɔ o de tɛ dɔwɛrɛ ye
kankan sinsin sifinnakaw kɔni kan ni ka min ye u ladila waasa donna nataw la olu ka se ka kɛ jamana in tabaga ye o ti ta fɔ ka kalanko ka o latile seko ani dɔnko ani min ye ka wulikajɔ kɔni kɛ waasa bɛn ani yiriwa kuntalaja o bi se sɔrɔ jamana in kɔnɔ cogoya min na o de la fɛn min an ka jamana maa ɲɛmaw olu kɔni bɛ fɛ ni ka u sinsin sifinnakaw kɔni ka waasa donna nataw kɔni na kalan ɲuman ani min ye wulikajɔw olu ka se ka kɛ jamana in ale ka se ka bɔ nɔgɔ la fɛn min ye a jirala k'a fɔ wulikajɔ min ni o bi kɛ ka jamanadenw kɔni hakɛw kɔni jateminɛ o ta ko duruna min kɛra ka bɛn san 2022 kɔni ma an ka jamana abita maaw kɔni fɛ o y'a jira k'a fɔ jamanaden minnu si tɛ tɛmɛ san 25 kɔni kan ko kɛmɛ sigi la olu ye 63 ye jamana in kɔni kɔnɔna na minnu fana si bɛ a daminɛ san 15 ka taa bila san 34 na ko kɛmɛ sigi la ko olu ye maa 30 ye jamana in kɔni kɔnɔna na ko b'a jira k'a fɔ fɛn min ye jani san 2050 kɔni cɛ ko caman de kɔni bɛna fara jamanadenw kɔni kan o de la min ye an ka jamana maa ɲɛmaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu olu kɔni wulila k'a jira k'a fɔ an ka jamana sifinnakaw olu de kɔni ye jamana in ale kɔni siniɲɛsigi kɔni ye o la sa ko ka bɔdaw kɔni di u ma min bɛna kɛ sababuya ye u ka baaraw kɛ min bɛna jamana kɔni nafa donna nataw la ka kɛ ni basigibaliya ye Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na fɛn min ye tile 2 sigi kɔni kɛra Tɔnbukutu maa ɲɛmaw kɔni fɛ min baaraw kɔni kuncɛra ka bɛn juillet kalo tile 9 kɔni mɔ nin baara in kɔni nun donna Awo Mak maaw kɔni fɛ u ni plan international ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na ni a kɔni kɔkɔrɔma donna Ireland olu kɔni ka gouvernement kɔni fɛ u ka wulikajɔ belebeleba min bɛ ni o bɛ wele ko Irish Aid fɛn min ye o de kɔni ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen ka u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ min kɔni bɛ wele ko Sikarib fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi kɔni sen fɛ u kɔni ye a jira k'a fɔ kalanko ale kɔni b'a fɛ ka don ngalama na Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na o de la u ye wulikajɔw kɔni kɛ ka wele bila kalanfaw ani kalandenw ani kalanden somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ma bɛɛ kana sigi ni ka hakililaw kɔni jagabɔ mun de bɛ se ka Tɔnbukutu kalanko kɔni sankɔrɔta u kɔni kumana o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kan a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in a ti taa fɔ Tɔnbukutu marabolo maa bɛɛ lajɛlen de ka jɛ ni ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali n'a y'a sɔrɔ basigibaliya kɔni bɛ o yɔrɔ in kɔni na o kɔni t'a bali denmisɛnninw olu ka kalanko o ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de la bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma waasa fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ min ye nin kalanko in na o min bɛ Tɔnbukutukaw kɔni fɛ nin waati in na ni a kɛlen don gɛlɛyako kɔni ye a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ min ye Tɔnbukutu ale préfet kɔni bolo ni o ye Abdul Karim Kone ye ale ye baaraw kɔni kuncɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na u y'a jira k'a fɔ ko lakɔgɔli bɛna ta ka maa caman kɔni sɛgɛrɛ waasa maaw ka se ka u fanga fara ɲɔgɔn kan Tɔnbukutu ale kalanko bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'a daminɛ Uganda ale jamana kɔni na diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye Uganda jamana olu kɔni kɛlen kɔ ka dɔ kɔni bɔ u ka musaka dita kɔni na ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni bɔla u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa fɛn min ye ko o kɛlen don ka gɛlɛya kɔni lase maa kofata ninnu kɔni ma u ka kɛnɛya ko ani dumuni ko fɔ ka taa se u tangali kɔɲɔw kɔni mɔ fɛn min ye ko maa 2 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni nalen don kun kalifa Uganda ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na o de la ACR maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko musaka minnu kɔni bɛ olu bolo o tɛ se ka ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen mago ɲa. An bɛ taa RDC Congo jamana kɔni kan a yira k'a fɔ ko Ebola bana ko dɔ kɔni b'a la ka fara a fanga kɔni kan u ka jamana kɔni kɔnɔna na o de la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛ ni o waleyaw kɔni ye min ye Congo RDC jamana kɔni kɔnɔ kɛlɛ ani basigibaliya kɛlen don ka jamanaden caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la u ka lahalaw ka gɛlɛn bari sabu musakantanya o kɛlen don ka gɛlɛya kɔni don buna adamadenya dɛmɛ baara la Congo RDC jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Venezuela ale jamana kɔnɔna na ko denmisɛnnin maa 680 de bɛ yen nɔ minnu mago bɛ bunadamadenya dɛmɛ la teliya la ka kɛ ni dugukolo yɛrɛ min kɛra u ka jamana kɔni kɔnɔna na UNICEF kɔni ye a jira k'a fɔ ko maa 1,000,000 n'a kunkan fɛn ko gɛlɛya sera olu de kɔni mɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye nin waati in na ko denmisɛnninnakaw kɔngɔ ani minɔgɔ kɔni bɛ a bɛɛ lajɛlen na u mago bɛ ji sanuma ani balo ani kɛnɛya la nin waati in na.
An bɛ taa Sudan ale kɔni jamana kɔnɔna na ACR maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko jamanaden kan nabilalen ko dan b'a la ka kari u la nin waati in na fo ka taa se buna adamadenya ale kɔni convoi min bɛ ka taa dɛmɛ kɔni lase maaw ma maa minnu ni seba kɔni tɛ u ye ko fɛn min ye ko bin bɛ ka kɛ o convoi bɛɛ lajɛlen kan o de la Nations Unies kɔni ye a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɔni ka tigɛ waasa buna adamadenya dɛmɛ o bɛ se ka don Sudan kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye ko gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu kɛlen don sababuya ye ni ka maa ba yirika kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la Sudan jamana kɔnɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tuloma dali la nin de bɛ dansigi aw ka bi dɔnkibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la nin waati in na o ye Salimu Jara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.